Sky Buffet ye san kelen sɔrɔ walasa ka se ka ni ko in kɔni to bɛɛ lajɛlen hakili la. Sky Buffet cakɛbaw ale ni wulikajɔkɛbaw olu ye wulikajɔ sigi sen ka se ka nin don in ɲɛnamaya. An da bɛna se min ma an ka kunnafoniya ninnu na. Dɔnkilidala Sidiki Jabate a jirala k'a fɔ ko ale to a sɛbɛla tariku la ka kɛɲɛ ni a ye wulikajɔba min kɛ parikaw fɛ Défense Arena la. An balimaw nin de ye an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn février kalo tile 10 san 2025. An bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance sugandili la ka se ka aw kunnafoniya. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni sibiri don ye février kalo tile 8 san 2025 a jirala k'a fɔ ko Sky Buffet ale ye san kelen sɔrɔ dumuni duman ale ni dumuni ɲuman feereli hukumu kɔnɔna na. Walasa ka se ka nin don in kɛ don in maa kana ɲinɛ a kɔ cogoya si la. Sky Buffet baarakɛbaw ka taa se sannikɛbaw ma ale ni clients bɛɛ lajɛlen ko olu ye wele jaabi. A jirala k'a fɔ nisɔndiya muɲamuɲa ale ni farifoni ko o tun bɛ ye bɛɛ lajɛlen ɲɛkun kan. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ denkuranin min bangera san kelen ko den a kɔrɔbayara wa den kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen ta ka segin yɔrɔ ye nin waati na faaba kɔnɔna na. Modibo Sidibe ale ye wulikajɔ kɛ Aissata Ba o b'a lakali an ye. Février kalo tile 8 san 2024 restaurant Sky Buffet ale dayɛlɛla Bamakɔkaw nimisi wasali kama dumuni dumanko la. San 2025 février kalo tile 8 Sky Buffet ale ye san kelen sɔrɔ. San kelen min kɔnɔ a sera ka seko ni dɔnko jira dumuni dumanko la min yɛrɛ kɛra sababu ye ni k'a jati Mali restaurant Buffetw olu la dan kelenw fɛ. Sankura in la ɲɛnamayali ale kɛra ni ɲɛnajɛ dumanba ye Sky Buffet ale jabala la Amdalayi Aseyi la IB groupe ale sanfɛ. Yɔrɔ pareko ɲuman ani fɔli duman o de tun bɛ ka kɛ ka maaw bisimila nin don in na. Sky Buffet ka tɔgɔ sɔrɔ joona ni san kelen in kɔnɔ o sera ka sabati ni a ka baara dɔnniya ani clients tɔgɔtɔko ɲuman ye. I kɛra maa o maa ye ni donna Sky Buffet kɔnɔ i nimisi wasalen de bɛ bɔ. Normal, c'est le meilleur de Bamako. Et puis à Buffet ka di ne ye kun jumɛn na parce que à chaque fois voilà dumuni bɛ yan kuma bɛɛ ni dɔ banna dɔ bɛ na donc o Buffet fasugu de ka di bɛɛ ye quoi. Faudra pas que ni dumuni banna i ka sigi ka dumuni wɛrɛ kɔnɔ quoi. Donc tout le temps voilà c'est au top. U b'u ka baara kɛ ka ɲɛ u bɛ yɔrɔ aménager à chaque fois que tu finis avec un plat et tout. Vraiment a bɛ nimisi wasa min di ne ma dumuni caman b'u bolo yan k'a daminɛ u ka feerew la ka s'u ka rentréw ma an'u ka kini ninnu vraiment u ka dumuni bɛɛ ka di ne ye. N b'a ni tɔw cɛ Bamakɔ yan parce que dumuni b'u bolo yan a tɛ mɔgɔ caman bolo. I bɛ satisfaction min sɔrɔ yan i t'a sɔrɔ yɔrɔ caman vraiment. N'i ko buffet i ko dumuni sugu bɛɛ Sky Buffet la entrée bɛ yen plat bɛ yen fo ka taa se dessert ma. An taara bɛn u ka san kelen anniversaire yɛrɛ de ma. N y'o de fɔ i bɛ san kelen sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka mɔgɔw ka danaya to i kan ka nin jamaba in to i fɛ yen c'est que i bɛ ka dumuni duman de dilan mɔgɔninfin bɛ ko nka kɔnɔbara tɛ ko dɛ cadre de wa propriété de wa espace yɛrɛ bonya de wa a vue de wa dumuni yɛrɛ qualité de wa ne t'a dɔn nin yɔrɔ in na min bɛ se ka noter ka tɛmɛ min kan. Sky ka nin tɔgɔ in na baarakɛlaw ka cɛsiri sen belebeleba bɛ o la ko to ɲɔgɔntala min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Sky ka yiriwa o ye olu fana ka yiriwa ye. Vraiment nisɔndiya min bɛ ne la n bɛ foli belebele se an ka madame yɛrɛ ma vraiment elle est gentille a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de depuis an donna yan an ye ɲɛkun ɲuman de y'a kun fo ka na bila bi la bon a ka anniversaire min ye bi an bɛ jɛ ka fêter a nɔfɛ ka duwawuba k'a ye Ala ka san caman caman yira a la a ka bila kɔrɔya a kana bila bana ye o nisɔndiya de b'anw kan yan nɔ. An bɛ baara kɛ a wagatiw la walasa dumuniw ka mɔ ka bɛn clients nali ma o b'a to an bɛ clients na nisɔndiya. Halisa ka se ka maaw mɔnɛfa dumuni dumanko la Sky Buffet ɲɛmaa ko kura caman tɔ bɛ kɔ halisa. La diversité des plats, l'accessibilité. Dumuni caman bɛ an fɛ yan wa gu bɛɛ fana bɛ yan an bɛ maaw bisimila ka ɲa i n'a fɔ a ka kan cogoya min na. Tile kɔnɔ an bɛ se ka mɔgɔ 300 bɔɲanko bisimila a bɛ yɛlɛma waati dɔw la. Service traiteur, pause café, pause déjeuner, dîner mariage ali ni séminaire olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yan nɔ. An bɛ fɛ ka dɔ fara baara kɛcogo kan halisa maaw nimisi wasako ɲuman kama ani ka se ka kɛ dan kelen ye Mali bɛɛ. Innover et se démarquer dans le domaine. Ni san kelen sɔrɔli la ɲɛnamayali o bɛ Sky Buffet ka cɛsiri a n'a ka client bonya ko fɔ. Buffetw la dan kelen
Sky kɛra ɲɔgɔn ye yɔrɔ ye bi dumuni duman ani ɲɛnajɛ fɛn wɛrɛw tɛ kɔtigɛ yɔrɔ min na Sky ko la ko duman tɔ bɛ kɔ halisa Ala ka san caman yira ani Sky Buffet la ni an bɔra ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni sibiridon ye février kalo tile 8 san 2025 dɔnkilidala Sidiki Jabate ale ye ko kɛ ko min sɛbɛla tariku la ka sababu kɛ maa 100 yirika caman Sidiki Jabate a ye olu fara ɲɔgɔn kan parikaw fɛ Défense Arena la a jirala k'a fɔ ni concert in senfɛ farafina fɔli bakurunba fɔla ale ni Mali fɔli ko o ma kɛ maasi negela ye an ka lasigiden Mori Ture ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sidiki Jabate n'ale tɛ maa dogolen an ka jamana kɔnɔna la ale y'i kɔ da fɛn min ye Faransikaw fɛ yen nɔ kɛnɛba mun bɛ yen n'a bɛ wele Défense Arena ni maa 40 bɔɲɔgɔnko olu bɛ don ni kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔ ni ka taa ɲɛnajɛw la ye a y'i kɔ da o kɔ la ni k'a fa i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi walasa fɛn min ye Mali seko a n'a dɔnko ye ni k'o yira diɲɛma la nin ye kunnawolo ko belebeleba de ye hali ka dan ka miliya ta ka Tumani Jabate ni k'ale sɛgɛrɛ ni Ala y'a miniji dɔgɔya o kɔni ye koba ye ka Sidiki Jabate a bɛ ka tasibila kɛ a fa ye nin cogoya kɔni na o y'an bɛɛ nisɔndiya wa a misimisi kɔni bonyara kosɛbɛ ni ɲɔgɔnna kɛnɛba ka Sidiki Jabate ka o ta o ye kunnawolo ko ye an bɛɛ lajɛlen ma anw ye farafina seko ni dɔnko lafasabaw ye an nana k'an fanga fara kan walasa ni tolo in a bɛ se ka ja an ma ladɔnniya k'a fɔ maa minnu kɔni yera nin kɛnɛ kofɔlen in kan dɔnkilidalaw fo ka taa se fɛn min ye Sidiki a kanubagaw ma u kɔni ye nisɔndiya sɔrɔ fɔlisen ani dɔnkili juruw la nin kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔ ka Sidiki ye nin kɛnɛba in kan a kɔni ye ne farikansiw cɛ ka da kan k'an ye nin ɲɔgɔnna funankɛni ka nin baaraba in kɛ an ka jamana tɔgɔra koba de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana a jɔnjɔn o kun b'a bolo kɛnɛ kan fɛn min ye Mali jamana a seko a n'a dɔnko farafina gun kan o dogolen tɛ nin waleya in b'a yira k'a fɔ hali bi Mali a bɛ se k'a jigi sigi a ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw la Paris Défense Arena bɛɛ b'a dɔn ale ye kɛnɛ min ye ka Sidiki Jabate k'o ta o kɔni o nisɔndiya ko ye wa fɛn dɔ fɛnɛ maa caman kun bolo min tɛ se ka kɛ nka bi an filɛ kɛnɛ kan a sera k'a fa ani fɛnɛ k'i jɔ fɛn min ye seko ani dɔnko ni k'o yanga Mali tɔgɔ la ni baaraba mun kɛlen filɛ nin Sidiki Jabate fɛ nin ye Mali kunnawolo sababu ye ka da kan maa caman bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ farafin dɔnkilidalaw la maa minnu n'olu ye nin kɛnɛba in ta ni k'a fa tetew olu man ca Sidiki ale tɔgɔ donnen filɛ o maaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ale fɛnɛ yangala o senfɛ ka nin kɛnɛba in ta ni k'i kɔ da la ka na fɛn min ye concert boloda a kɔnɔ o kɔni tɛ ko ye min ni batara ko don ka da kan fɛn min bɛ cɛsiri ani jija a b'o kofɔ ani fɛnɛ fɛn min ye dɛmɛ ka bɔ balimaw sinjisiraw a n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan walasa nin kɛnɛba in a bɛ se ka yanga sɔrɔ cogoya min na concert belebele in a bilalen kun don hukumu kɔnɔ o de ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Tumani Jabate yɛrɛ ma n'ale tanyana a ma mɛn kosɛbɛ ani fɛnɛ fɛn min ye k'a yira k'a fɔ ale Sidiki Jabate a kɔni ka laɲini ne fɛn min ye kɛnɛbaw ye ni ka Mali ni ka kunnawolo olu kan Dieu nous a aidé à le réaliser. Aujourd'hui, le 8, et ce concert faisait partie des promesses. Min kɔni kɛra ka ban o kɛra ka da kan fɛn min ye Masa Jabaro ye a y'an dɛmɛ an sera ka nin baara in ni ka ta an kɔ a la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin fɛn min ye maa minnu ye an kɔkɔrɔma don nin baara ninnu na ani fɛnɛ layidu kan min n'an y'o di an kanubagaw ma ni ka se k'o fa ne fa Tumani Jabate bi kɔni siyan b'a sɔrɔ a nimisi falen donna hali n'a tɛ bi diɲɛ so baara ninnu nin bɛɛ ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma bi su in na ne kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ farafina tɔgɔya la ka da kan fɛn min ye Mali seko n'a dɔnko ye ale de ye sebaya sɔrɔ nin kɛnɛ kofɔlen in kan nka fɛnɛ nin ye waleya ye min jaabiw ye san caman baara de ye wa fɛnɛ dɛmɛbagaw ani an balimaw n'an sinjiw olu faralan kan walasa ka se ka nin kɛnɛ in ni k'a kɔrɔta an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin ko in tɛ ne Sidiki kelen ko ye nin ye Mali ko de ye nin ye seko ni dɔnko ko de Faransi jamana kɔnɔ Bercy ale tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Défense Arena ale falalen filɛ nin ye Sidiki Jabate a ka kɛnɛbaw kan a y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la a bɛ nin kɔ da kɛnɛ wɛrɛw la minnu ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye walasa fɛn min ye Mali seko a n'a dɔnko o bɛ se ka yanga
farikolo ɲɛnajɛ kungo kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali Fédération Malienne de Football ale ye barodala sigi kɛ sibiri don février kalo tile 8 san 2025 barodala sigi in kɛra kunnafonidilaw olu yɛrɛ jabala la a jirala k'a fɔ fédération ale 3e vice-président Modibo Kulubali ko in bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale bolo laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka labɛn bɛ yɔrɔ min na nin waati na ka ɲɛsin anw ka cɛdenw ma mun kan ka farafina Mali jɔyɔrɔ ta farafina ɲɔgɔnbɛnw kɛnɛ ka ɲinansan in na Kajatu Bagayogo ale ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. An bɛ se k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ Fédération Malienne de Football ka hakilina ta ka kumasigi kɛ ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka ɲɛfɔli k'u ye jamana équipe nationale ka labɛnw kan cogo min na u bɛ se ka sen don ɲuman k'u ka tulon na ani ka nimisiwasa sɔrɔ a kɛnɛ kan. Maa min tun bɛ nin conférence kofɛli in layɛlɛmana o bɛ tali kɛ 3e vice-président kan n'o ye Modibo Kulubali ye. Ne y'a fɔ k'a fɔ conférence in kɛra pour que aw fana k'aw hakilina d'an ma préparation in kan parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila peut-être que anw bɛ pan fɛn dɔ kunna aw b'o dɔn aw bɛ se k'an hakili jigin o la o de y'a to an b'an ka préparation in fɔ aw ye fɛn kura don c'est vrai mais dongo do il faut améliorer la situation. Équipe nationale b'a cɛkunda ani musokunda a da sera olu fana ka labɛnw ma. An bɛ préparation kɛ pour que ka coupe d'état c'est vrai que i bɛ programme min fana di a bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ ça c'est clair aussi an bɛ min di a bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ mais an mana min sɔrɔ an b'an banbaw de kan ka taa coupe ɲini n'o ye je pense que an bɛ deli ka coupe ta ka sɔrɔ an ma préparation fana bɛɛ sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ Mali denmisɛnnin ballon-tan kɔni na an bɛ deli ka coupe ta même dans des situations plus difficiles que ça ni contrainte ninnu t'an bali ka taa coupe ɲini ballon-tan de don an bɛ se k'a sɔrɔ comme an bɛ se ka kɛ an t'a sɔrɔ mais an kɔni bɛ taa avec la ferme conviction k'a fɔ k'an bɛ taa coupe ta de denmisɛnninw ka qualification a fɔra ko juniorw bɛ cadeaux bɛ qualifier ka ɲɛ u bɛ match ɲumanw kɛ mais juniorw tɛ qualifier mais n y'a fɔ cogo min na an bɛɛ de bɛ jɛ ka solution ɲini ɲɔgɔn fɛ. O kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔ Fédération Malienne de Football ɲɛmaaba n'o ye Mamutu Ture Bavier ale ka kɔrɔfɔw fana kɛra kɛnɛ kan o la kuma tun bɛ maa min bolo a ɲɛfɔli ko fana kan. Mission ko kuma tɛ yen sisan pour nous o tɛ ordre du jour yɛrɛ la donc an to conséquences yɛrɛ jateminɛ. Nin hakilina falen min kɛra Fédération Malienne de Football ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye maaw ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ équipe nationale ka labɛnw kan wa don n'a nataw la ni gɛlɛya sɔrɔla u ka sen don la tolon na maaw n'a dɔn mɔgɔ minnu y'a gɛlɛyaw kɛ ani fɛɛrɛ minnu kan ka bila sen kan walasa a gɛlɛya ɲɔgɔnna ka na u sɔrɔ tuguni. Halisa farikolo ɲɛnajɛ kungo kibaruyaw la agence Raquel Rosa International Football ale ni Smart Vision Management olu ye kulu ye mun bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛmadali kɛ ka laban ka tɔmɔli kɛ denmisɛnninw cɛla mun bɛ se ndolantan na a jirala k'a fɔ denmisɛn 60 o sugandila denmisɛn 1000 cɛla nin baara ninnu kɛra jumadon février kalo tile 7 san 2025 Kajatu Bagayogo ale ni Mamadu Jalo olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔ u ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka an ɲɛmada o fɛ. Maa tɔmɔjɛkulu min wele dolantanko gun kan n'an ko ma ko agence Raquel Rosa International Football ale kɔni hakilina ta kana ba Maliba kɔnɔ kana sifinnaka 1000 bɔɲɔnko fara ɲɔgɔn kan walasa k'u senfilɛ dolantanko gun kan o yɛrɛ la kalo 1 baara tɛmɛnen kɔ maa 1000 ninnu cɛra maa 60 de sugantila tile 3 baara la walasa ka se ka olu fana cɛla ŋanaminɛŋanaw tɔmɔ tile 3 baara min kɛra ni maa 60 ninnu kunna sa o kɛra sababu ye ka maa 24 kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye n'olu yɛrɛ jalatigɛbaw ɲɛfa kosɛbɛ olu maa 24 ninnu fana na maa 4 bɛ yen olu kɛra maaw ye minnu ye maaw dabaliban kosɛbɛ u ka seko ni dɔnko la dolantanko gun kan. An y'a ye k'a fɔ ko ni wari t'i bolo se t'i ye nin baara in tɛ se ka kɛ c'est pourquoi ni Raquel Rosa an hakilinata in diyara ye Mali diyara ye a bɛ maliyɛnw fana dɔn donc o ye ko bɛɛ nɔgɔya n'a nana a ko an hakilinata ye min ye ale bɛ se ka kɛ min k'a kɔnɔ a y'o de fɔ wa a baaraw daminɛ de ye nin ye tan. Ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ Fédération Malienne de Football cɛbɔ min b'a kɛnɛ kan a fana y'a ka nisɔndiya jira ni kan kofɔlen na. Bon ni aw sera ka groupe dɔ bɔ ka na fɔ mɔgɔ 60 la o kɔrɔ ye ko sɛnsɛnni kɛra et minnu taara donc o kɔrɔ ye ko fɛn dɔ b'u bolo k'a jira anw na et donc n'an nana nin na opportunité de don chance de don sélection bɛ sen na n'an ye min ye ni min ka fisa o bɛ se ka fɔ sélectionneur ye pour que u k'u hakili to peut-être u b'u wele k'a lajɛ u ka groupe la. An bɛ se k'a fɔ ko ni hakilina min talen filɛ agence Raquel Rosa International Football n'a kɛra ale ni Smart Vision Management ka tɛgɛnju ɲɔgɔnma kɔnɔna na sa a kɛra sababu ye ka ni agence kofɔlen kɛ ka sifinnaka 24 suganti minnu bɛna tugu dayirimɛ ɲini don n'a nataw la kɔ kan maa 4 minnu yɛrɛ kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye olu kɔni bɛna tugu tɛgɛnɔ bila gafew la farajɛla wa u tɛna tɛmɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ye n'an k'olu ma tɛsi n'o olu yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba se an ka dolantannaw ma. An balimaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya an b'a ɲini aw fɛ a ka to Advance TV sanfɛla la sɔɔni nansarakan cɛɲi fɔba ni o ye Asanso ye ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ édition française kɛnɛ kan aw k'an bɛn waati wɛrɛ.